Lemanaw an bɛ aw fo ka kuɲɔgɔndaw ka don o don timinadiya kosɔn aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ k'an lajɛ Lidi Media sanfɛ walasa k'aw kunnafoni an k'aw ma k'aw danse dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaru kumabaw la an bɛna kuma jamana ɲɛmɔgɔw ka latigɛ tale fila kan ka jamanaden dɔw hakilila sɔrɔ a kow kan ni o ye moto bolili kɔni ye ani fo ka taa se kungokoloba 40 bɔɲɔgɔnko ma Mali kɔnɔ olu fana kɔni ye sigidaramɔgɔw la minnu tɛ sɔrɔsiw ye. Bamakɔ mairie mɔgɔw fana bɛ cɛsiriw la wasa Sugunnikura mɔgɔw minnu kasarala ka sababu kɛ tasuma jeni ye olu bɛ se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ cogo min na min bɛ maire jɔyɔrɔ fa la bi ni o ye Marc Dabu ye ale n'a ka jamakulu taamana ka yɔrɔ kɔfɛlenw lajɛ dɔgɔkun in kɔnɔ laseli wɛrɛw bɛna fara olu kan ni k'o ka kulo parce que bi dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Jamanaw an bɛ aw fo ko kura ko danse dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan jamana ɲɛmɔgɔw ye latigɛ dɔw ta. Latigɛ fɔlɔ ye ka ɲɛsin an ka jamana motobaw ma motoba minnu ni u b'a daminɛ 100 ɲɔgɔnna ninnu na ka yɛlɛ sanfɛ u b'a wele ko 125 mètres cubes minnu ka daminɛ olu la ka yɛlɛ jira k'a fɔ ko olu si bolili dagalen tɛ ni duguba kɔnɔnaw tɛ dugutaa siraw kan ko u bolili ma daga ani kungokolo kɔnɔna ninnu na latigɛ in talen an ye moto feerela dɔ ɲininka ni o ye Sulemani Konate Bakɔrɔ ye ale ye min fɔ an ye a ko kan an k'o lamɛn ni kumakanw na. Kɔlɔlɔ caman bɛ jagokɛlaw ani jamanadenw yɛrɛ maliyɛnw yɛrɛ kan terroriste ko in na ka sɔrɔ nin tɛ fɔlɔ quoi. I n'a fɔ an y'a ye wagati laban ninnu na u ye jagokɛlaw ka marchandise jeni ka mobiliw jeni a bɛɛ bɛ kɛ mototigiw an ye image minnu ye i b'a ye mototigiw de marifa b'u bolo dɔrɔn u bɛ taa mobiliw lajɔ kungo kɔnɔ ka tasuma don u la a dɔw jenina dugu kɔnɔnaw yɛrɛ la. O ye kɔlɔlɔ belebeleba ye jagokɛlaw yɛrɛ kan fɔlɔ ani jamanadenw kan ani mobilitigiw kan n'o ye transporteurs ye parce que seli ɲɛkɔrɔla in na an y'a ye hali u ye saga mobili jeni ka jɛgɛ mobili jeni ka mobili kariw mobili qualité bɛɛ dɔn u y'a jeni donc o kɔlɔlɔ ka bon ni nin ye quoi parce que olu ye tiɲɛnibaw de en même temps an ka jagokɛlaw ka marchandise caman filɛ pɔriw la nin i n'a fɔ Dakar misali la a sababu ye transporteurs yɛrɛ ka libre circulation o gɛlɛyalen don donc n'a jamana ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko tiɲɛnikɛla ninnu ka mode opératoire bɛ kɛ ni motow de donc ka dan sigi moto ninnu boli yɔrɔw la donc an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ déjà n'o ye mobili jeni ninnu ni mɔgɔw ka marchandise jeni ni kɔlɔlɔ ye c'est une façon ka bɔ o kɔnɔna la o y'an ka faamu fɔlɔ y'a ko la u ka dan sigi a la an y'a faamuya o faamuya cogo de la pour que tiɲɛni minnu bɛ ka kɛ jamana fan bɛɛ fɛ mototigi ninnu fɛ n'o ye terroriste ninnu ye o bɛ se ka bali cogo min donc n'o kɛra a bɛ kɛ sababu ye ni jamana kɔnɔna bolimafɛnw marchandise fara karitigiw fara transporteur fɛn o fɛn kan bɛɛ ka se ka circuler librement ni hakilisigi ye donc o nafa ka bon jamanadenw ni commerçants yɛrɛ ani transporteurs bɛɛ kan jamanadenw yɛrɛ bɛɛ kan en général. O kɔfɛ an ye jamanaden dɔw fana ɲininka kɛrɛnkɛrɛnnena jamana marabolo kɔnɔ sigibaga dɔw ni o dɔ ye Mopti ani fo ka taa se Tɔnbɔkutu olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko a bɛ se ka gɛlɛya caman lase sigidaramɔgɔw ma sabula mɔgɔw ka baara kɛ minɛn fanba o ye moto ninnu ye an ka nin seerew fana lamɛn ni kumakanw na. Jamana ɲɛmɔgɔw ye décision min ta n'o ye motobaw kana boli burusi kɔnɔnaw la dugu minnu ka jan duguba kɔnɔnaw la ni ka tila ka feereli fana dabila jamana kɔnɔna la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min ni ɲɛmɔgɔw ye décision ta a ka kan u b'a ta jamanadenw ka hɛrɛ an'u ka nafa de kama ma kuma dɔw la an b'a ye décision ninnu kɔnɔna la i b'a sɔrɔ dɔw fana ka degun b'a kɔnɔna la mais fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ a ka kɛ min nafa bɛ se jamanaden bɛɛ lajɛlen ma an ka faamuyali la o de ka wusa kosɛbɛ n'i ye motoba ninnu ka kow ta k'u jateminɛ k'u lajɛ surtout kɛrɛnkɛrɛnnen anw fɛ yan Mopti taa ni ka segin a ka se ka teliya a ka se ka nɔgɔya Mopti ye dugu min lakorilen don ni ji jara a duguba kɔnɔna ka surun kosɛbɛ burusi kɔnɔ mɔgɔw la surtout kɛrɛnkɛrɛnnen u ka taa ni ka segin hukumu kɔnɔna la n'i ye jateminɛ kɛ mɔgɔw bɛ yen minnu bɛna feere kɛ Mopti ya u bɛna n'u ka minɛnw de u b'a bɛɛ charger u ka motow de la u bɛna feere Mopti duguba kɔnɔ u bɛ sɔrɔ ka segin ka t'u ka duguw la o bɛ tali kɛ an balima bosow kɛrɛnkɛrɛnnen na an bɛ se olu ma nin yɔrɔ in na olu bɛ na ni jɛgɛw ye ka na feere an fɛ duguba kɔnɔ u b'a charger u ka motoba ninnu de sanfɛ
o bɛ segin n'a ye wa n'i ye baara in ta k'a jateminɛ a bɛ se ka na ni gɛlɛya ye olu ka taa ni ka segin fanfɛla hukumu kɔnɔna la nka u b'a fɔ cogo min komi jamana ko don an bɛɛ lajɛlen b'a ɲini de jamana ka se ka basigi o la an bɛ se ka jateminɛ min kɛ halisa jamana ɲɛmɔgɔw kan an ka ɲɔgɔn jateminɛ an ka jateminɛw kɔ kow la ka se k'a dɔn k'a fɔ ko in mana kɛ cogo o cogo a bɛ kɛ jamana ka basigi de kama wa mana gɛlɛya cogo o cogo fɛnɛ dɔ bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ a la i n'a fɔ dɔ bɛ nɔgɔya sɔrɔ a la cogo min nka jamana ɲɛmɔgɔw kan ka jateminɛ kɛ nin bɛɛ la waati ni waati yanima u ka se ka décision ninnu ta walima décision ninnu ka se ka lawaleya sigika kuma ani faamu ani ɲɔgɔn bilasira n'olu taara waatiw la baaraw kɔnɔna la a ka ca ala fɛ laɲini bɛ sabati. Gɛlɛya b'a la parce que ni Tɔnbukutu ta Tɔnbukutu ye région mun ye mɔgɔw bɛ fɛɛrɛ kɛ i n'a fɔ ka bɔ dugu kɔnɔ ka taa yɔrɔ jan dɔw bɔ ni ka moto ka taa jusqu'à Gundam ɲɛfun kɛ motoban dɔw bɛ taa n'a ye dugu misɛnmanin na ka taa jago kɛ sugu jɔ dɔw bɛ taa n'a ye ka taa jɛgɛw ta ka na n'a ye dɔw bɛ taa n'a ɲɔgɔn na donc o n'a ɲɔgɔn na gɛlɛya kɔni b'a la dɔw fana yɛrɛ nisɔndiya de don k'a ka ɲi jamana kama parce que a bɛna nin lafiya de jamana kɔnɔ dɔw parce que hali ka taa carburant ko kama dɔw yɛrɛ carburant ko k'a fɔ ko olu réservoir bɛ taa litre tan duuru bɛ taa donc o n'a ɲɔgɔn na o kɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye latigɛ wɛrɛ ta walasa ka se ka jatigɛwale kɛlɛ finitigiw dɛmɛ a ko la kosɛbɛ o dɔ ye ka kungolo 40 bɔɲɔgɔnko bɛ yen nɔ ka olu kɔn ko sigidala ka baara foyi kana se olu ma nin waati laban ninnu kɔnɔ o kungolo 40 ninnu na i b'a ye k'a fɔ ko bawule b'a la bawule ale kungoloba ye min bɛ Kati cercle ni Kita cercle dancɛ bɔ i b'a ye k'a fɔ ko Sotibugukaw ka baara caman bɛ se bawule kɔnɔna in ma kosɛbɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ latigɛ in bɛ se ka gɛlɛya caman lase u ka baaraw ma i n'a fɔ foro kɔnɔ baaraw an ka nin sira lamɛn nin kumakanw na. Karamɔgɔkɛ jamana ko de don i y'a faamu ni jamana ɲɛmɔgɔ ko an ka min kɛ n'o de ye sariya mɔgɔ kan an ka bɔ sɛbɛn taama an b'o taama sinon kɔlɔlɔ b'a la i y'a faamu an ka foro dɔw bɛ yen nɔ o ni dugu cɛ a bɛ se kilo 10 kilo 15 ma bon an ka lɔgɔ ɲininaw fana bɛ yen nɔ o fana bɛ to kilo 10 kilo 15 kelen na i y'a faamu bon ni samiya banna san baara foyi tɛ yan nɔ ni lɔgɔ baara tɛ n'a a fɔra ko i kana tɛmɛ kilo 1 kan ou bien i kana se fɔrɛ kɔnɔ an kɔni tɛ don fɔrɛ kɔnɔ mais an ka foro kɔnɔna kɔnɔ an b'o baara yalima an b'o baara kɛ cogo di fɔ fana ka ɲɛfɔ faamaw ɲɛna k'o faamu sinon an tɛ sɛnɛkɛ ɲinani an ka laɲini ye min ye bon toujours an bɛ to jamana kɔ mais an ka foro kɔnɔ an bɛ se k'an ka foro sɛnɛ cogoya min na o de gɛlɛya b'an kan parce que an tɛ foyi la ni ci fɛ tɛ ni foro n'an bɛ se ka ci kɛ an ka foro kɔnɔ an bɛ jamana kɔ n'u y'a fɔ cogo cogo an b'a kɛ ten tɔ basi foyi t'a la n'u ko k'an k'o bila yɛrɛ fɛnɛ an b'a bila mais a gɛlɛya kɔni an bɛ sɛgɛn. Bamako yan nɔ i b'a ye k'a fɔ ko Sugunikura jeninen kɔfɛ mɔgɔ caman ye kasara sɔrɔ mɔgɔ 3,000 kɔ olu ye kasara sɔrɔ walasa ka to ka se ka taa ɲɛ n'u ka jago baaraw ye yanni ka sugu segin ka jɔ ko kura ye meriba ɲɛmɔgɔw olu ni jamana ɲɛmɔgɔbaw farala ɲɔgɔn kan ni ka yɔrɔ 3 bɔɲɔgɔnko suganti min b'a to u bɛ se ka jagola ninnu bɛ se ka tila olu ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na so welikɛnɛ b'o la Alde Bamako b'o la ni fo taa se Bamako commune 3 mairie kɔfɛla na sigiyɔrɔ dɔw fana bɛ yen nɔ minnu ni mɔgɔw bɛ se ka sigi o yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na Mariki Dawu taara yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛ a kɛlen kɔ k'u lajɛ a ye min fɔ kumakanw na an k'olu lamɛn. Sɔgɔna taama bɛ ɲɛsin an ka Sugunikura mun jenina ani commerçant minnu ka minɛnw tiɲɛna an b'a dɔn a dégâts bonyana kosɛbɛ ani pour que an ka commerçant ninnu accompagner an balimaw de don donc an kan k'u accompagner donc o hukumu kɔnɔ an ka ɲɛmɔgɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye instruction di ko sugu kura ka jɔ Sugunikura la n'an b'a wele marché El Hadj Dosolo Traoré donc o hukumu kɔnɔ mɔgɔ minnu sigilen bɛ mɔgɔ minnu ka yɔrɔ jenina fo fɛɛrɛ ka sɔrɔ olu ka se ka taa ɲɛ n'u ka baaraw ye u ka jagow ye a dun tɛ se ka kɛ yɔrɔ jɔnnen na parce que baara bɛna kɛ o yɔrɔ la donc ɲɛmɔgɔw y'a ɲini an fɛ an ka ministre ka yamaruya kɔnɔ n'o ye général de brigade Issa Ousmane Coulibaly ye n'o ye ministre de l'administration territoriale de la décentralisation et porte-parole du gouvernement ye an ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ an ka commerçant recaser donc site 3 sugandira champ hippique Sobolikɛnɛ Alde Bamako ani yan espace ɲɛsinnen bɛ Dar es Salaam mairie commune 3 mairie ɲɛfɛ donc bi bɔli kun ye ka taa baaraw lajɛ baaraw bɛ senna pour que commerçant minnu bɛ na o kɛnɛw kan u ka se ka lafiya u ka se k'u ka baara kɛ lafiya kɔnɔ ani commodité minnu kan ka kɛ pour que u ka se ka lafiya o bɛɛ talen don en compte ɲɛgɛnw bɛ ka labɛn courant ko ni jiko o bɛ ka labɛn champ hippique la ani an yɛrɛ bɔra terrain kan a ye yɔrɔw ye donc mɔgɔw kan ka sigi cogo min na kiosque kan ka implanter yɔrɔ min na baw kan ka kɛ yɔrɔ min na tabaliw kan ka sigi yɔrɔ min na o yɔrɔw bɛɛ
délimitera ka ban ani vraiment on be profiter aka micro fait ka commune de mairie barakalaw fo ka commune de dugutilakaw fo ani coordinateur de chef de quartier an ka cɛkɔrɔba ba Senpara vraiment u yi an dɛmɛ bara la kosɛbɛ pour que ani champ épique barakalaw an ka se ka ɲɔgɔn faamuya ani bara ka se ka kɛ ani an balima minnu ka fɛnw tiɲɛna an b'a fɛ u ka se ka baaraw kɛ ka u ka denbayaw lahinɛ ani ka taa u ka baaraw ka taa ɲɛ u ka baaraw la donc u y'a faamuya u y'an dɛmɛ o baara la ani baaraw bɛ ka sira sɔrɔ an bɔra hali la aw yɛrɛ ye kɛnɛ ye donc bloc B ni bloc D ni C kɔnɔ donc an ye étal 7 ɲɔgɔn de sugandi o kɔni labɛnnen don bi bi na courant bɛ yen ji bɛ yen yɔrɔ fana jɛlen don donc hali ni commerçant minnu labɛnnen don bi bi na u b'u tɔgɔ sɛbɛn mairie la dɔrɔn u bɛ se ka t'u sigi yen donc o baara bɛ se ka kɛ même aujourd'hui ani yan Dar Salam an bɛ kɛnɛ mun kan aw yɛrɛ ɲɛ bɛ kiosque la kɔfɛ donc kiosque 200 ɲɔgɔn olu bɛɛ labɛnnen don kon b'u la toit b'u la ani bi hali ni commerçant bolo labɛnnen don u bɛ fɛ ka sigi yen nɔ u bɛ se ka n'a sigi o yɔrɔ nin na o fana yɔrɔ labɛnnen don ani an bɛ ka commodité wɛrɛw fana labɛn ka ɲɛsin commerçant minnu na sigi yan o kɛnɛ kan donc ɲɛgɛnw bɛ ka labɛn ani courant ko ni ji bɛ a ka ban donc a to ye courant ko ye donc ani EDM baarakɛlaw o baaraw bɛna kɛ pour que mɔgɔw ka se ka baara kɛ fɛrɛw kɔnɔ lafiya kɔnɔ ani bɛn fana kɔnɔna na ani vraiment ne tun bɛ profiter encore a ka micro fɛ ka Sugunnikura association ɲɛmɔgɔw fo ani an ka service technique bɛɛ minnu ye an dɛmɛ nin baara la depuis testament kɛlen sugu la fo ka se bi ma vraiment bɛɛ wulila k'i jɔ aw taara kɛ terrain kan champ pique terrain kan an ɲɛ bɛ policiers la donc à chaque fois an y'u solliciter u bɛ bɔ ka an dɛmɛ nin baara la donc vraiment c'est l'occasion n b'u fo an ka ministre tɔgɔ la ani k'a ɲini u fɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma nin bɔrɔ la nin baara la faso baara. O kɔfɛ kunnafoni kuncɛla i b'a ye k'a fɔ ko ɲinamaganda baaraw kɔni kuncɛra a kuncɛra cogo ɲuman na bɛɛ lajɛlen ye jɛniyɔrɔ fin a ko la docteur Mamadu kɔni n'ale ye diinɛko ni batoko minisiri ye a jira k'a fɔ ko a ye jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ani waleɲumandɔn sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka di alimami dɔ ma baara ninnu senfɛ min ni ale kɔni ye danfara don ani hejikɛla tɔw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra ka da sababu min kan an ka minisiri ka siraw lamɛn ni jaw la. Al-Imam Ablaye Moro ne kun tɛ lɔn hejiden ye mɔgɔ 13 ani mɔgɔ 300 ani 25. Ablaye Moro e bɔra Mopti ni e ŋɛniya ye Ala kama ko i bɛ taa Ala ka so heji Ala kama ka tila fana Ala min y'a jira k'a fɔ ko saniya wale ye ale Ala ka taamasiyɛn ɲuman dɔ ye e ye saniya wale kɛ o Ala kama Ala min y'a jira k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔ kan labato n'a ma kɛ ni Ala sɔsɔ ye k'o ye ja ka goya ye komi e ye ale bato ni o ye délégué général ye min fɔ ko k'o kɛ ko ka yɔrɔ saniya e y'o kɛ o Ala min kama o Ala le filɛ ka e yira ne la ka e yira Asimi Goyita la ka e yira Abulayi Mayiga la ka e yira jama bɛɛ la o Ala le e yira diɲɛ bɛɛ la ni video ni sa fo san 800 san 1000 a tɛ tunu ni Ala ka diɲɛ bɛrɛ tuguni e muso n'a ye e denw n'a ye e mɔdenw n'a a ye e ka di mun ye o bɛ n'a ye ma di mun ye o bɛ n'a ye aw e ka misiri mɔgɔw bɛ n'a a ye kun na sini an kɔrɔ sufɛ ne ye video ni ye n y'a ye Jawara y'a ci ma i n'a fɔ a bɛ video tɔw ci ma cogo min na a y'a ci ma yɔrɔ min na n ko Jawara jija sani cɛ in ka bɔ a ka numéro ta a ka affiliation bɛɛ ta a ka dɔgɔ de bɛ diɲɛ cɛ wariko tɛ sanuko tɛ an b'a fɛ ka danbe se ka taa danbetigi so cɛkɔrɔba ye min kɛ hali n'a y'a kɛ Ala kama an k'a jira maliyɛn tɔw la k'a fɔ maliyɛn den ɲuman ma ban cɛkɔrɔba ye min kɛ a bɛ diinɛ min na a y'a diinɛ ɲɛda sanuya n'o ye silamɛya ye an bɛ yɔrɔ min na bi ko dɔw bɛ ka jamana sɔrɔ ni silamɛya tɔgɔ ye hali ni silamɛw jɛn tɛ ni a ye hali ni silamɛya jɛn tɛ n'a ye ale ye o ko dɔ nkalontigiya bi. Lebanon de bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ k'aw ni ce aw ka don o don timinandiya la Ala ka waati wɛrɛ yira an na.